An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazarasan kalo 7 ye juillet kalo bi y'o tile 22 ye ka bɛn 2022 san ma. Farafinkalo min n'o ye seliba kalo ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi y'o tile 23 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san don duwa de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ bi sɔgɔmadan yɛrɛ la nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati jariwale tigilamɔgɔ kɔni nana ni kana bin Kati kan Sunjata kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Kolokanikaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni kɛla o jariwale tigilama kelen ninnu fɛ ni ka se ka taa bin Kolokani olu ka finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ forosati fo ka taa se gendarmerie ma ni ka maa 2 kasaraw ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na a bɛ tile 3 bɔ bi CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen n'o bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan na ale b'an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mutuelle de garde nationale olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ u ka hakilinaw ni ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ bi sɔgɔmada in na dugu jɛko ma ɲɛ Katikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati fo ka taa se 6 ma ko jariwale tigilamɔgɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka na bɛn Kati kan Sunjata kan a wulikajɔ in senfɛ a yirala k'a fɔ ko ka mugujugu min kɔni bɛ yen n'a fɔ a ma ko Obi k'u kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni k'o kɔni fili ka ɲɛsin kan Sunjata ma o filili senfɛ finitigilakaw kɔni ma to kɔ nin ko in na dɛ u ye wulikajɔ kɔni ta u ye mugujugu kɔni daminɛ ɲɔgɔn na nka o kɔni y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni y'u jɔyɔrɔ kɔni fa nin ko in na u ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɔni kɛ ni ka se ka lakana kɔni sabati nka yira k'a fɔ ko hali nin yɔrɔ in na k'u kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na Kati kɔnɔna na lakana bɛ se ka yen sɔrɔ cogoya mun na ko min bɛ tali kɛ an ka pankuru yɛrɛ la n'o bɛ tali kɛ hélicoptère la ko hali nin yɔrɔ in na ko bɛ munumunu salo kɔni de la Kati yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ nin wulikajɔ min kɛlen filɛ nin maajugu ninnu fɛ yarabi Ala k'u gɛn fo ka wulu siw nɔfɛ fɛn fɛn mana bɔ nin ko in na an bɛna kunnafoni tɔw perebelatigɛ d'aw ma n'an bɔra yen Kolokanikaw fɛ yen nɔ kunungo a yirala k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati kelen fɛnɛ na k'u kɔni nana ni ka na bɛn Kolokani olu ka gendarmerie kan kɛrɛnkɛrɛnnen fo ka taa se u ka polisilakaw dagayɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko forosati ko jariwale tigilamɔgɔ kɔni nana ni ka na bi o yɔrɔ fɛnɛ kan a yirala k'a fɔ k'u ye maa 2 kɔni ni k'o kasara u nin na nka kunnafoni yɛrɛ y'a k'a fɔ ko nin maa kofɔlen nin kɔni ka ca dɛ wulikajɔ kɔni kɛra an fɛ ni ka se ka wele bila Kolokani maire ka dangan fɔlɔ ma n'o bɛ tali kɛ Modibo Traoré la an ka lamɛn. Modibo Traoré ni Kolokani maire ka dangan fɔlɔ ye. Modibo Traoré an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko maajugu kɔni taara bi aw ka dugu kan ko maa dɔ kasaraliw nin na a ko kɛra cogo di. Karamɔgɔkɛ kunun kɔni an lakununna ni marifa mankan de ye Kolokani donda 4 bɛɛ lajɛlen minɛnen kunu mɔgɔ min kɔni nana jatigɛwale kɛbaaw la yan nɔ n'i y'a jate bɔ peut-être a ka ca mɔgɔ 100 ye marifa bɛ ci kɔrɔn fɛ a bɛ ci Tilebin fɛ a bɛ ci Bayanfan fɛ o fɔlɔla k'u ɲɛsin an ka forosati mɔgɔw ma forosati mɔgɔw u y'olu ka blende kelen mugu tasumalama in jigin o kan k'o jeni u n'olu bɛ tiriw la waati min na u y'u ɲɛsin gendarmerie ma sabu u ka mɔgɔ kelen kun bɛ yen nɔ o kun minɛnen bɛ u bolo yen u taara olu ka kasogo dakari ka o labɔ ka mugu ci ye kosɛbɛ ka mobili dɔw jeni mobili fɛn o fɛn bɛ kuru kɔnɔ yen nɔ u y'a bɛɛ jeni ayiwa k'u ka mɔgɔ labɔ Ala kɔni y'a kɛ an ka gendarme kelen o joginna o la u bɔra ye sisan ka na fara ayiwa tɔ ninnu kan forosati mɔgɔw kɔni u résistera n'u y'a teriw tandi kosɛbɛ ayiwa mais mɔgɔ min bɛ ka i kɛlɛ o ka ca ni ye diyagoya i bɛ dugumasara ta dɛ an ka mɔgɔ 2 tora o la mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 fana joginna u nana na cogo jumɛn na moto ani mobili min ni marifa b'a sanfɛ ani ambulance kɔrɔ kelen o de tun b'u bolo aw yɛrɛ ka kɔlɔsi la u bɔra fan jumɛn fɛ ka n'aw ka mara kun u bɔra anw ni Kɛɲɛka kɔrɔyanfan de cɛ an bɛ se k'a fɔ u bɔra Banamba ni Bɔrɔncɛ wo cɛ in na de ka jigin anw kan maa ninnu yɛrɛ ye maa suguya jumɛnw de ayiwa u ye cogo la kɔni i b'a fɔ fulaw bɛ cogo min na n'u bɛ gilet don i bɛ jatigɛwale mɔgɔw ka fini don cogo min b'u la o de b'u la o ko kumakan min fana b'u da kɔnɔ u bɛ filakan de fɔ u ye nin wulikajɔ in ta ka taa forosati ka dagayɔrɔ la fo ka taa se gendarmerie ma yalima an ka finitigilakaw sera ka dankari dɔ ta ka ɲɛsin u ma walima ka mɔgɔ dɔ minɛ wa o kɛra an ka mɔgɔw ya dankariw la mais e yɛrɛ b'a dɔn u ka suw tɛ to yen nɔ u y'u ka suw cɛ k'u bila u kun mɔgɔ kɔni t'a dɔn su hakɛ min don mais mɔgɔ dɔw dalen tun bɛ u ka mobili kɔfɛla la an y'o jate k'o kɛ suw ye
N'a fiye cogo min forçati mɔgɔ ka dɔgɔn effective ka dɔgɔn mɔgɔ min nana u kama o la mɔgɔ kɛmɛ n'a fɔra mɔgɔ 40 mɔgɔ 20 ka olu kunbɛn a ka gɛlɛn surtout a bɛ ka kɛlɛ bɛ kɛ ni fɛn min ye u fɔlɔla k'o de bon ka o jini donc maintenant u bɛ nɔfɛ kɛ ni fɛn jumɛn wɛrɛ ye an tun ye kunnafoni sɔrɔ ko a ko gɛlɛyalen ko hélicoptère yɛrɛ wulila ka munumunu salo kɛ o ye tiɲɛ ye mugu cilen maintenant ci bilara ka taa sanfɛ hélicoptère 2 o nana munumunu Kolokani kunna ayiwa u labana ka fara ɲɔgɔn na dɔ taara tile fɛ dɔ taara kɔrɔn fɛ o kɔni tun bɛ ka munumunu u taara ten nɔ min bɛ anw yɛrɛ kɔnɔ an Kolokanikaw kɔnɔ vraiment Kolokani mago bɛ ka militaire la sisan ni tun bɛ tali kɛ Kolokani maire ka danga fɔlɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Modibo Traoré a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka lakana sabati maa caman kɔni jɔrɔlen bɛ ka yira k'a fɔ jamana in kɔnɔna na lakanabaliya kɔni a bɛ ka waran dɛ n'i y'a ta ka lajɛ Kolokani ni Bamakɔ cɛ a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 100 ani dɔɔni bɔ ɲɔgɔn kan bi sɔgɔmada in na o maa kelenw u ka se ka wulikajɔ kɔni ta ni ka na Kati kan yɛrɛ kɔnɔna na kana yira k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma o b'a yira k'a fɔ maa ninnu wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ u yɛrɛ fɛ ka se ka dankari kɛ an ka jamana na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana don kalo dibi la n'an bɔra ye a bɛ tile 2 bɔ bi CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen b'an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan na a nakun kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛnɲɔgɔnya minnu n'olu taara juillet kalo tile 3 fo bɛnkan kɔni taara k'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni ka kɛ kalata sɛbɛn kɔni o ka se ka labɛn a kɔni nana o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogoya mun na kunungo o ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ CEDEAO ka ciden fo ka taa se Nations Unies mɔgɔw ma Union Africaine mɔgɔw ka taa se an ka jamana minisiri ɲɛma dɔw u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ kalata koɲɛw bɛ se ka labɛn cogoya mun na kɛnɛ in kan yen nɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ gouvernement ka kuma lase ma colonel Abdoulaye Maïga ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ mɔgɔ ma la ɲan yɛrɛ la laɲini ka fɔ ko an tɛ fɛ ka fɛn dogo an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ o instruction di c'est que an bɛ baara fɛn kɛ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la donc an ye jɛkulu dɔ sigi maliyɛnw bɛ mun kɔnɔ comité local de suivi n'o ye CEDEAO mɔgɔw ni Nations Unies mɔgɔw n'o ye MINUSMA ye yan ani Union Africaine mɔgɔw olu fana b'o jɛkulu kɔnɔna la o kun ye mun ye chronogramme dɔ publié la ni an ye mun yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka kalata kɛ nin don ani nin dati la mais ni kalata bɛ kɛ labɛn dɔw bɛ yen f'olu ka tɛ ka lawaleya mun b'a to kalata bɛ se ka kɛ jɛlenya kan o de ye jɛkulu yɛrɛ ka baara ye an b'a wele ko suivi bon an ye en profité médiateur ka visite la pour que ka lancement officiel kɛ mais bi ta tɛmɛlen kɔ ni Ala sɔnna ma an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye maliyɛnw ye ani CEDEAO mɔgɔw ni Union Africaine u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka techniquement baara bɛ se ka kɛ cogo min na ni mun bɔra baara kɔrɔ kuma ni kuma an bɛ se k'a fɔ an ka jamanadenw ani CEDEAO ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye k'a fɔ baara bɛ ka k'a ɲɛma ni gɛlɛya bɛ yen ni gɛlɛya tɛ yen a bɛ ka k'a ɲɛma ni gɛlɛya bɛ yen an bɛ se ka ni fura min bɛ se ka sɔrɔ an b'o ɲini ɲɔgɔn fɛ. ni tun bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Maïga la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana a bɛ basigi sira o sira fɛ Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye mutuelle garde nationale mɔgɔw olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'u ka maaw bɛ taa retraite la nɔgɔya dɔw bɛ yen nɔ o ka se ka ta ka ɲɛsin u ma fo ka taa se an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ntanya kɛlɛkɛyɔrɔ la olu kɔ minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ u ka denbaya fo ka taa se u musolakaw ma ka se ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin o ko ma o y'o kɛ faraɲɔgɔnba kɔni ye min bɛ tali kɛ commandant Alfuseni Ba fo ka taa se général brigade Alesi Jean Dabo olu b'u ka hakilina fɔ nin ko la an k'u lamɛn. fɛn fɔlɔ min an bɛ fɛ k'o kɛ o ye ka yɛlɛma don mɔgɔw ka cotisation la parce que fɔlɔ a daminɛ na cotisation tun ye 400 de ye ni mɔgɔ tun bɛ taa retraite la u tun bɛ 1 000 000 de a bɔr'o la ka na 800 na sisan an bɛ 1,200,000 la n'an bɛ taa retraite la an bɛ 2 millions ta maintenant an bɛ fɛ ka basculer ka taa 2,000 la n'an bɛ taa retraite la ka 3 millions ani 50,000 ka taa n'o ye o la ka dɔ fara mɔgɔw ka sɔrɔ kan n'u bɛ taa retraite la tuma min na ka yatimɛw ani filitɔ musow ko olu fana dɛmɛ o ye hakilina ɲuman ye donc u ka miirili fɔlɔ bɛna taa ɲɛsin o ma filanan o min ye u ka sigiyɔrɔ u ka dagayɔrɔ a bɛ u dɛmɛ u ka baara la mais an fana min ye commandement ye état major la yan a bɛ an fana dɛmɛ parce que an bɛ se ka profiter o infrastructure la donc o fɛnba fila o ye ne wasa ani n b'a fɔ k'u bɛ baara min na u ka taa ɲɛ. ni tun bɛ tali kɛ garde national maa dɔw la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye n'a hakili b'a la dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na a ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ ko ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ cɛkɔrɔba dɔ kɔni ale ye baarakɛla maa 2 kɔni ta u talen tile 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na u ye cɛkɔrɔba ka nafolo ta 100 ani dɔɔni fo ka taa se moto ma ka taa ni u ye u kibaruya ma dɔn an ye kunnafoni kɔni latɛmɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko tɛgɛ kɔni dara nin maa ninnu kan yaasa ka priorité d'a ma cɛkɔrɔba denkɛ b'an bolo nɛgɛ kan e ye jɔn ye ka bɔ min. Jalo ka bɔ ɲɔnɔ bɛɛ bɛ ne dɔn ni fili ka baden kosɛbɛ. aw tun ye kunnafoni di an ma k'a yira k'a fɔ ko aw ka baarakɛla dɔw bolila ni aw ka nafolo dɔ ni moto dɔ ye an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko u yera a ko kɛra cogo di. Siriki Kulubali ani Baraji a ka baara la a ka baara ye sababu de y'a to an ka mɔgɔ ninnu yera parce que aw ye kunnafoni mun lase
kunnafoni de y'a to u kibaruya dɔnna k'a fɔ k'u bɛ Kucala la mɔgɔ minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka n'u da anw ma olu de kɛra sababu kelen fana ye ka wuli ka jɔ kɛ ka taa fo Kucala ka taa u nɔfɛ ka na n'u ye ka sababu kɛ aw ye kunnafoniya mun di n'aw ko kunnafoni mun tɛ ko mun tɛ ɲɛnabɔ kosɛbɛ fiyewu ko mun tɛ ɲɛnabɔ man di parce que ko in b'a la ka taa cogo min na ko mun bɛ se ka bila ten. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko u yelen kɔfɛ k'u nalen aw ka dugu la k'i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ u yelen kɔfɛ o tuma o gɛlɛya jumɛn? U yelen mɔgɔ ninnu u nana cɛkɔrɔba y'u bisimila an sigira an kumana u y'a ese k'u b'u dafasa gɛlɛya a la laban na tuguni u tilala ka n'a fɔ ko awɔ k'u y'a ta ko fɛn ninnu bɛɛ b'u bolo ko moto b'u bolo ko wari b'u bolo telefɔni b'u bolo y'o di maa mun ma u taala ye u y'o tɔgɔ fɔ k'u ka bitigi fɔ o bɛ feere mun kɛ k'o fɔ o kɛlen jama nana n'i ko zon kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ yen nɔ donc mɔgɔ dɔw bɔra ani karikɔnɔ mɔgɔw ani quartier yɛrɛ mɔgɔw fara farala ɲɔgɔn kan na ko fo k'u bugɔ ala y'a kɛ cɛkɔrɔba kɔni donna u ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛkɔrɔba yɛrɛ tɛgɛ mugura ala y'a kɛ dɔw kɔni y'u sɔrɔ k'u bugɔ mais bugɔli in kɔni kɛra a ma kɛ ni cɛkɔrɔba ka yamaruya ye o kɛlen fanga tigilamɔgɔw welela u nana ka n'u nɔfɛ ka taa n'u ye u ye cɛkɔrɔba yɛrɛ wele ko cɛkɔrɔba ka taa cɛkɔrɔba taara cɛkɔrɔba taalen u ko kiri bi diya cɛkɔrɔba la ko cɛkɔrɔba ka fɛnw b'i ye cɛkɔrɔba hakili latigɛra u ko cɛkɔrɔba ka na so cɛkɔrɔba nana so o dun ka jɛ sɔgɔmada fɛ u solila ka cɛkɔrɔba wele ko cɛkɔrɔba ka na cɛkɔrɔba taalen u ye cɛkɔrɔba minɛ ka cɛkɔrɔba to yen ko cɛkɔrɔba tɛ segin ko ka to yen nɔ o kuma kun fɔ a ye u ma jɛ fɔ a ye hali nin yɔrɔ in na an bɛ taa ni ka seginw la a ko la u ma sɔn k'a labila a ka taa so fɔlɔ ko bugɔli min kɛr'u la k'a b'u furakɛ waajibi cɛkɔrɔba ko tɛ problème ye k'a b'u furakɛ fura sara fɛn bɛɛ kɛr'u la hali sisan u fanga tigilamɔgɔw kɔni ma sɔn ka kan kelen kɔni fɔ an ye fɔlɔ. maa minnu y'u bugɔ yalima u bugɔla k'u bana de wa? Sidiki bugɔli kɔni ye bugɔli de ye k'a kɛ n'a fɔ u bugɔra fo k'u da joli la a ma kɛ ten n'o kun kɛra a ko tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que n'i y'a ye fanga tigilamɔgɔw kɔni welela kɔni ka n'u nɔfɛ ka taa kɔni u bugɔli de ma diya ye ni bugɔli ko kun ko don ko fo k'u da joli la aw di fanga tigilamɔgɔw wele fanga tigilamɔgɔw kun bɛn'a sɔrɔ nin si kun tɛ parce que maa kelen tɛ jama de ye si kɛ fo ka tila ka kogo ta ka jigin cɛkɔrɔba se cɛkɔrɔba yɛrɛ dimina ka mɔgɔw gɛn ka dɛsɛ fo cɛkɔrɔba yɛrɛ bolo tilala ka na mugan a ko la fɛn kɛra ten ne yɛrɛ de donna mɔgɔw ni jama fana cɛ o ye ko sa bɛ da ne yɛrɛ kan ko fo an ka bɔ yen ko nson sɔrɔla ko munna k'an bɛ tila k'u mara tuguni polisiw fana nana tuguni mɔgɔw tilala ka dimi ko munna ko polisiw nana da don a la. U ye fɛn minnu suɲɛ ka taa n'u ye yalima olu bɛ lahalaya jumɛn n'aw bolo? U kɔni ye fɛn ninnu yɔrɔ fɔ mɔgɔ ninnu jɔra a la mɔgɔ b'a la mɔgɔ minnu y'u bila ka na a ko kama u y'o bɛɛ fɔ ko moto bɛ yen wari tɔ bɛ yen u bɛ maa b'u bolo fana u y'o tɔgɔ fana fɔ a bɛ yɔrɔ min fana na u y'o fana fɔ welekan mun bɛ ne bolo fanga tigilamɔgɔw k'a lajɛ u ka fanga ye u k'a tile ni maa ye fɛn kɛ n'a jalakira surtout e de ta de tununna e de ta de fiyɛna ni maa ye ko degunna o ko la n'a ko k'a tigi ka jɔ n'a dekun ye a tigi jɔra n'a ye mais a tigi minɛni ka bila cɛkɔrɔba ka t'o minɛ ka bila koti la k'a fɔ ko o bɛ bila gardaji la aw bolo ko fo k'o ɲɛ ka sɔrɔ o ye lahala ye lahala mun bɛ yen nɔ n'a ma fɛn faamuya o la vraiment u k'a lajɛ u ka ko in ta a taacogo ɲuman na u ka cɛkɔrɔba bila a ka n'a ka denbaya la. Ni tun bɛ tali kɛ Bubu Jalo la kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛkɔrɔba denkɛ wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'a ma ye k'a fɔ ko maa ninnu kɔni minɛna tiɲɛ don k'u ye cɛkɔrɔba ka fɛn kɔni ta n'a ma ye ko dɔw ye fila ta o la hali n'a sɔrɔ n'o ma kɛ ni cɛkɔrɔba ka diɲɛ ye cɛkɔrɔba y'a yira k'a fɔ k'a bɛ jɔ n'o furakɛli ye cɛkɔrɔba ka bila ka n'a ka denbaya la yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye kulu min sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko MJPD Mali olu ka wulikajɔ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in ko a bɛ se ka lafiya cogoya mun na olu ye ka kulu sigi kun kɔni ye min bɛ tali kɛ a ɲɛma la Adama Kante ale y'a hakilina fɔ jamana bɛ taabolo min kan bi an k'ale lamɛn. Adama Kante, Mouvement pour la justice, paix et développement au Mali. Ne yɛrɛ o président national ye Mali kɔnɔ bi. An bɛ kulu gɛrɛw kɔnɔ kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko collectif pour la refondation du Mali n'o ye Korema ye. An mago b'a la jamana min bɛ jamana développé ye ɲɛtaga yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔna na o ye an ka tɔn yɛrɛ sigi kunba de ye Mali kɔnɔna na. N'i ko ko développement yɛrɛ sigilen don fɛn min na fɔlɔ o ye carburant ye. Parce que la carburant de bɛ kɛ sababu ye ka an ka va-et-vient nɔgɔya. Bon n'i y'a jateminɛ nin wagati laban ninnu kɔnɔna na depuis fanga yɛlɛma ninnu kɛra n'i y'a jateminɛ an ka produit carburant n'a fɔ gasoil ani essence n'i y'a jateminɛ o prix bɛ ka augmenter de jour en jour an b'a bila crise mondiale minɛn kɔnɔna na mais toujours en population an t'o ye an bɛ min ye o de y'a fɔ ye gouvernement de bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka an ka besoin nécessaire sɔrɔ togoya min bɛ sɔrɔ an fɛ nɔgɔya kɔnɔna na. An ka jamana kɔnɔna na Mali ye jamana min ye fantan jamana n'a fɔra ko an ka taa essence litre kelen san 180 170 nin kɔ gasoil 170 nin kɔ n'i y'a jateminɛ a ka gɛlɛn fo ka dépasser o kɔnɔna na an b'an profiter toujours ka message lancer au nom des mouvements pour la justice paix et développement au Mali k'a yira an ka autorité transitoire mɔgɔw la vraiment a ka d'an ye u ka jateminɛ kɛ nin ko ninnu na jamana yɛrɛ kan ka nɔgɔya da dɔ fɛnɛ kɛ population ye n'i y'a jateminɛ
malien bɛɛ jɛn'a ka hakɛ kɔ nin wagati ninnu na pour que transition nin bɛ se ka reçu pour que jamana ni mɔgɔw bɛ basigi min na o bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔna na a ka d'an ye an ka carburant prix u ka jateminɛ k'a la ka se ka nɔgɔya pour que an k'a sɔrɔ prix la prix min ni o ni an ka hakɛw bɛ taga bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni fiɲɛ wulila ko bɛɛ bolo b'i kunkolo de la crise mondiale mana k'a ye cogo cogo an ka anw jigi an ka fanga de an ka fanga bɛ se ka produit nɔgɔya ka di an ma cogoya min na o de ye an ka laɲini ye an ka sɔrɔ o ma se niveau min ma n'i ye an ka produit prix yɛlɛn ka se o niveau ma a bɛ kɛ problème dɔ ye jamana kɔnɔ a bɛ feere ni prix la voisin jamanaw la o ti an ka sira ye an voisin jamanaw ni anw an ti kelen ye jamana bɛɛ ni a ka sɔrɔ cogoya don a bɛ se ka kɛ an voisin jamana dɔw ka sɔrɔ ka bon ni an ka sɔrɔ n'i ko k'i b'o olu ka prix ni an ka prix da ɲɔgɔn ma i bɛ don fili kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ an ka dala dumuni bi a si tɛ se ka san a si tɛ se ka san ka da mun kan parce que la an ka fɛn bɛɛ bɛ importer ka na Mali kɔnɔna na an ka base minnu bɛ Mali yɛrɛ k'u gɛrɛw la an n'u échangera échange ninnu kɔnɔna na caman y'a yira n'a k'a fɔ ko u ma nɔgɔ sɔrɔ ni e kan ka nɔgɔ bɔrɔ 50 don i ka foro la ni nɔgɔ bɔrɔ 5 dira i ma o b'a yira k'a fɔ k'i ma nɔgɔ sɔrɔ mais toujours gouvernement y'a min yira u la o y'a fɔ ye ko nɔgɔ bɛ na mais hali sa Sénégalais sigilen ka nɔgɔ kɔnɔ an b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn an ye danaya de da gouvernement kan ni min bɛ yen u k'a fɔ population ɲinɛ o de cɛ ka ɲi ni a kaseli ye parce que n'i y'a jateminɛ Mali sɛnɛ yɛrɛ ye kalo 3 de mois de juillet ani août ani septembre n'i y'a jateminɛ juillet sara ka ban an bɛna don août de la sisan maintenant sɛnɛ bɛna kɛ période jumɛn kɔnɔna na kɔɔri sɛnɛnaw bɛ kule la su ni tile Mali kɛra premier sisan c'est Afrique kɔnɔna na kɔɔri la prochaine année na est ce que an bɛna kɛ jumɛn de vraiment n'i y'a jateminɛ a ka d'an ye u ka essayer u ka jateminɛ kɛ nin ko ninnu na n'a y'a sɔrɔ engrais yɛrɛ tɛ se ka na bilen u k'o fɔ Sénégalais ɲinɛ directement sinon Sénégalais degunnen don an b'u ka appel sɔrɔ su ni tile vraiment an n'u bi kuma degun b'u kan u b'a fɔ an ɲinɛ mais toujours an bɛ min fɔ transition ɲɛmaaw ɲinɛ u ka essayer Mali kura an ka jɔcogo la jɔcogo min malien bɛ arranger ni tun bɛ tali kɛ Adama Kante la kɛrɛnkɛrɛnya MJPD Mali o ɲɛmaa don a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye okumu kelen kɔnɔna na parti yɛlɛma o ɲɛmaa Musa Mara ale fana hakilina fɔ jamana taabolo kan an ka lamɛn anw ka ɲɛmaaya a b'a kɛ wajibi ye an kan n'an y'a ye gɛlɛya dɔw bɛ ka bɔ jamana kɔnɔ an ka hakilinata di an ka bilasirali kumaw fɔ minnu bɛ se ka na ni dilanni bi ani sini aw bɛɛ b'a dɔn juin tɛmɛnen baara caman kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ min y'a yira jamana kɔnɔdenw la an bɛ ka sira dɔw ta mɔgɔw bɛ k'u bolo dɔn ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛ ka sabati o baara kun nana cɛ gɛrɛntɛ minnu tun bɛ jamana kan o gɛrɛntɛ ninnu wulila o kɔfɛ an bɛɛ ko a bɛ komi jamana bɛna don tuma la tuma min bɛna kɛ basigi bɛn ani karama kɔnɔ an n'an dafɛ jamanaw ani an ni diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka dɔgɔkun tɛmɛnen ani tile 10 tɛmɛnen an ye waleya dɔw ye an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ mun y'an kamana gan dɔɔni o de la an k'an ko an bɛ kuma ka ko dɔw kunbɛn ka tanga kɛ tiɲɛni dɔw kana kɛ an b'a dɔn an bɛɛ ka sigi o kan o ye tiɲɛ ye maa min tɛ se ka o conteste jamana in gɛlɛyaw b'an kan doni mun b'an kunna bi an fanga tɛ se doni minnu kɔrɔ maliyɛn bɛɛ b'a dɔn bi o ye diɲɛ yɛrɛ bɛɛ ye diɲɛ gɛlɛyalen don bi dayirimɛ sɔngɔw ka gɛlɛn fɛn bɛɛ sɔngɔ ka gɛlɛn jamanaw kan ka fɛɛrɛ tigɛ pour que k'o sɔngɔ ninnu nɔgɔya mais o bɛ kɛ ni musaka de ye dɛ n'i y'a ye anw ka essence sɔngɔ caman farala kan alors que ka kɔrɔ gouvernement tun bɛ dɔɔnin bɔ a la o y'a ye moyen de ma sɔrɔ gouvernement fan fɛ ka se ka o sɔngɔ gɛlɛya in ka dɔɔnin b'o la fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don an b'o dɔn wa sini ma sinikɛnɛ ma k'a fɔ ko bɛ sigi kɔ ne ma dɔ la o ye gɛlɛya dɔ ye jamana kan a gɛlɛya filanan ye min ye o ye an ma nɔgɔ sɔrɔ ɲinan ka di an ka cikɛlaw bɛɛ ma an bɛɛ b'o dɔn ci bɛ na bange min na sɔrɔ min bɛ na bɔ ci la ɲinan a tɛna kɛ komi san tɔw o ye kɔngɔ sira donnen an kɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ ye mun ye nin kalo damadɔ tɛmɛnen na gɛrɛntɛ minnu kɛra jamana kan a kɛra sababu ye juruw caman bɛ u ma sara mali baarakɛlaw minnu ni gouvernement bɛ baara kɛ olu ka juruw caman bɛ gouvernement na kɔfɛla fɛnɛ na juruw caman bɛ miliyari 100 yirika o juruw ka ca ni o ye gɛrɛntɛ dɔ ye ne yɛrɛ ka jateminɛ na an mago bɛ musakaba minnu na a bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ bawo jamana man girin ka se an mago bɛ min na a ma s'o ma fɔlɔ anw mago bɛ kɔfɛla la ni anw ni kɔfɛla ma bɛn a bɛ gɛlɛya dɛ an ka ɲɛmaaw yɛrɛ y'a fɔ Nations Unies na nin y'a kalo kelen ye ko kɔfɛmɔgɔw kana an dɛmɛ ni aw yɛrɛ y'o fɔ an ka baara kɛ ani kɔfɛmɔgɔw bɛ se ka bɛn cogoya min o de la ne ko n b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fɛn dɔw bɛ a ka di i ye a se t'i ye i bɛ i maada dɔɔni yanni i ka se o tuma la a bɛ fɔ bamanankan na ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ dɛ n'an bɛ fɛ transition in ka basi kɔfɛ kɛlɛ foyi an man ka se ka taa don a kɔrɔ tuguni
ni tun bɛ tali kɛ parti yɛlɛma ɲɛmaa la Musa Mara a y'a fɔ cogo min na yarabiyala kana tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye kulu min sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya RMJLCP olu ni fondation Frigderi Eberi olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ ka se ka fara ɲɔgɔn dɔw kɔni kɛ yuruguyurugu min bɛ yen nɔ n'olu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka dugukoloko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sariya min yɛrɛ ta bɛ ka ɲɛsin an ka dugukoloko ma o baara bɛ se ka sabati cogoya minnu na a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Ismail Yalikoyila an k'ale lamɛn. N bɛ hukumu mun kɔnɔ o ye ɲɔgɔn lajɛ pour que an ka se ka an ka jɛkulu mɔgɔw ani société civile mɔgɔw tɔ an ka se k'u lafaamuya sariya kura mun taara dugukoloko kan a bɛ fɔ min ma tubabukan na loi foncière et domaniale. Laɲini kɔnɔna na an ye wele bila a bɛ fɔ minnu ma ko experts minnu bɛ sariya ko in ɲɛdɔn yɛrɛ kosɛbɛ u ka se ka faamuyali di an ka mɔgɔw ma sariya in kɔnɔna na. Donc experts bɛ na olu bɛ sariya gɛfɛ in ta olu b'a kɔnɔna fɔ mɔgɔw ɲɛna ani participants fana ɲininkali ni ɲininkali b'u bolo sariya kɔnɔna na u bɛ ɲininkaliw fana tɛnku la. An ye mɔgɔ caman wele an ka jɛkulu mɔgɔw yɛrɛ bɔ a kɔnɔ denmisɛnninw b'a la musow b'a la cɛw b'a la ani hali gouvernement kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ b'a kɔnɔ. Laɲini belebeleba ye ka se ka mɔgɔw kunnafoni ka kibaruyaw d'u ma gafe kura in kan walasa u ka se ka dɔnniyaba sɔrɔ yurugu kɛlɛ kan ka ɲɛsin dugukoloko ma. Ni tun bɛ tali kɛ Ismail Yalikoyila a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka kɛ dugukoloko gɛlɛya u ka se ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye ka kɔn seli ɲɛ Mandarisa Dawatu Islami mɔgɔw olu kɔni y'u ka kalanbila baaraw kɔni kɛ u y'a kɛ fan caman fɛ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ u y'u ka kalanbila baaraw kɔni kɛ ni ka kuranɛ kalanba kɔni kɛ a kɛnɛ kan yen nɔ min bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ ɲɛmaa dɔ Umaru Kulibali ka taa se a ka kalanden dɔw ma an k'olu lamɛn. Ne tɔgɔ Umaru Kulibali ka bɔ Yirimajɔ bi an farala ɲɔgɔn kan ka denmansaw wele madrasa farankaraw de b'an bolo Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko dɔnni ɲinili ye wajibi de ye silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya ma kan bɛ sariya dɔnni de ma o de y'i ka silamɛya ɲɛdɔn ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn a kan bɛ o dɔnni de ma mɛ o t'a yira k'a fɔ ko dɔnni wɛrɛ mun ye jɛnatigɛ yɛrɛ nɔgɔya i bɛ se k'a kɛ hɛrɛ la cogoya min na o t'a yira k'a fɔ ko o dɔnni ninnu ɲinili k'a fɔ k'o ti bɛn farankaraw b'an bolo an y'a daminɛ 2013 formation min bɛ an bolo an dalen b'a la kosɛbɛ inshallah taala résultat ɲuman kɔni an b'o sɔrɔ défaut résultat la kalan suguya min bɛ an bolo o de ye arabu kalan ye ani français fo ka taa se anglais ma inshallah kalanden min b'an bolo jate la an bɛ mɔgɔ 500 ani dɔɔni de la. Ne tɔgɔ Ibrahima Jalo an bɛ kɔrɔnajigi de la école dayɛlɛla ɲinan y'a san 9 ye a nɔrɔlen ne ka du de la depuis a daminɛna a écoleden fɔlɔw olu ka kɔrɔnajigi ye bi ye donc an ma foyi sɔrɔ la ni sababa tɛ vraiment sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn depuis u nana sigi yan ka foyi ma s'a ma ni hɛrɛ tɛ donc an bɛ jɛn ka dugawu k'u ye u ye kalan min kɛ yala bi a ma ala k'a to bɛɛ lajɛlen ka passé. Ne tɔgɔ Arhanatu Kalabɛn ta ka bɔ Madrasatu Dawatul Islamiya la an bɛ kuranɛjigi la n'o ye an ka fête ye kabini k'a daminɛ pérémande la an bɛ fête kɛ bi an sera an ka kalan nafa sɔrɔ sira de ma n'a bɛ f'o ma ko 9e o ɲɛnajɛ ani ka ŋaniya yira kɛ k'a yira ala la o de ye kuranɛjigi an b'o de la bi. Ne tɔgɔ ye Segu Kulibali ka bɔ Madrasatu Dawatul Islamiya la bi an ka fila de bɛ yen nɔ an b'a fɔ ma arabukan na ten nka français b'a fɔ ma ko fête an ko fɛnɛ ko kuranɛjigi ka da kan an bɛ kilasi 9nan an bɛna ta ka bɔ yan kalanyɔrɔ la o nisɔndiya dɔ ye puis fɛnɛ an ye ala ka kuranɛ fɛnɛ jigin ni ala sɔnna ma ni ko wɛrɛ ma kɛ ni dan b'a la ko n bɛ defu sɔrɔ ni ko wɛrɛ ma kɛ kɔni adamaden k'i jigi da i yɛrɛ kan ka n'i jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan ni adamadenw n'i sera k'o kɛ kɔni tiga yɛrɛ taara bɛ se ka kalan kɛ ka n'i yɛrɛ jigi da mɔgɔ kilasi kɔnɔ toujours a bilala k'a fɔ ne ma nin kɛ dɔrɔn mɔgɔ si tɛna se ka nin kɛ ne nɔ la n'i sera k'o kɔni dɔn i b'i ka kalan kɛ fosi de t'a la. Ni tun bɛ tali kɛ Umaru Kulibali fo ka taa se a ka kalanden dɔw ma kɛnɛ kan yen nɔ kalanyɔrɔ yɛrɛ sababu ɲuman n'o bɛ tali kɛ Mamadu Lamini Sako la ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Mamadu Lamini Sako Bakɔrɔbugu alimami kɔrɔba o ye ne ye an bɛ Yirimajɔ dugu kɔnɔ bi an bɛ kalanso min ka kalanbila la o tɔgɔ ye ko Dawatu Islamiya bon an ka kalanso ye fédération de ye kalanso 8 o bɛ ɲɛmɔgɔya bɛ ne bolo nin waati in na an bɛ kɔlɔlɔ kelen ye mais an bɛ baara kɛ lieu différents na Yirimajɔ fan caman Ɲamana Dugurakɔrɔ an bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kɔnɔ an yɛrɛ kelen bɛ nka an bɛɛ lajɛlen ka programme ye programme kelen ye a direction fana ye direction kelen ye a gɛlɛya caman b'an bolo a kɔnɔ parce que n'i ko i bɛ baara belebeleba ta siɲɛ kelen ɲɔgɔn fɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ dɔ b'an bolo Bakɔrɔbugu la o ye étage ye mais minnu bɛ Kalabugu la o dɔw ye tɔliso ye i yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na nin fana ye bâtiment ye mais a ma biri i b'a sɔrɔ kalanso dɔw fana b'an bolo dɔw bɛ toile la dɔw bɛ so la min ma biri an b'o gɛlɛya sɔrɔ o gɛlɛya dɔw ye jumɛn ye sara min n'o bɛ bɔ densomɔgɔw bolo ka di an ma
sara ninnu ka dɔgɔ mais an b'a fɛ ka yiriwa ka caya o fana y'an ka laɲini. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Lamini Sakola kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanyɔrɔ ninnu ɲɛmaa don yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen nɔ wulikajɔ kɔni bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kalanko ma denmisɛnninw minnu bɛ palon-palon na olu bɛ se ka palon-palon kɔni dabila ni ka don kalan kɔni na cogoya mun na u y'a yira k'a fɔ fo ka taa se damanda la denmisɛnninnaka minnu bɛ taa yen nɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kɔni tigɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka don kalan na cogoya mun na u ni Japon jamana maa dɔw kɔni bolo di ɲɔgɔn ma an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ duguma kalanko ma Dede Usumani ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Partenaire minnu b'a accompagner minnu bɛ yan bi association japonaise de do u représentelen do yan nɔ par Japon ambassadeur yɛrɛ Mali ni Japon cɛ surtout éducation hukum kɔnɔna na nin dɔrɔn tɛ bɛ fɛn caman kɛ par exemple écoleso jɔli surtout an ka duguma kalan n'an b'a fɔ a ma ko école primaire bɛ caman k'o kɔnɔ programme ba de b'u bolo ka éducation accompagner an b'u fo bureau international du travail y'a dɔn olu ka baara a ɲɛsinnen don baarako bɛɛ de ma en général mais principalement programme b'u bolo n'a bɛ f'o ma ko ka dankari denmisɛnninw ka baara la k'a jɔ yɛrɛ de o bɛ kɛ ni mun ye o bɛ kɛ ni ka a lajɛ an b'a fɔ min ma ko stratégie de scolarisation accélérée i n'a fɔ denmisɛnninw minnu ma deli ka don école la n'u bɛ damandaw la n'u bɛ carré kɔnɔnaw na n'u bɛ yɔrɔw ɲɛfɛ forow kɔnɔ ka baara kɛ u ma deli ka don école la tile kelen k'olu ta k'u bila centrew la k'u former n'u tilala o centre la passerelle dɔ de bɛ yen u bɛ dege u bɛ kalan min b'a to u bɛna se ka b'u la ka tugu tɔw kɔ minnu bɛ an ka système normal kɔnɔ a bɛ f'o ma ko passerelle donc bi ONG minnu kelen don ka baara kɛ terrain kan ni an bɛ olu fana fo k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ donc bi n'u nana OIT ka programme kɔnɔ ONG minnu bɛ terrain kan ani Japon association minnu ye a nafolo bɔ ka fourniture san n'o ye école minanw ye aw y'a ye sisan cahiers b'a la livres b'a la sacs b'a la sanbaraw b'a la ballons b'a la a caman de b'a la ka n'a kɛ ka nin denmisɛnnin ninnu dɛmɛ an'u somɔgɔw parce que n'i y'a ye i bɛ den bila ka taa école la fana se de b'i ye ka école minɛn san k'a d'a ma donc n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min b'an dɛmɛ o cadre kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka denbatigiw yɛrɛ écoleden somɔgɔw k'olu fana encourager k'a to u ka denmisɛnninw bɔ baarakɛyɔrɔ ninnu na k'u bila ka taa école la. Ni tun bɛ tali kɛ kalanko minisiri la Dede Usumani a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye projet Oxfam ma olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ ka se ka fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka taga ɲɛsin an ka togodala musow ma cogoya mun na gɛlɛya min b'u kan nɔgɔya bɛ se ka don ko la cogoya mun na a kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ Jawari Buhari fo ka taa se Daniel kelen ma olu bɛ hakilina di an k'u lamɛn. Programme ni a bɛna baara min kɛ a ɲɛsinnen bɛ musow kɛ ɲɛta sabatili ma n'o ye ka musow dɛmɛ nɔnɔw an ka nɔnɔw n'o bɛ f'o ma nɔ local o promotion soja k'o fana promotion kɛ ani fɛn o fɛn ye musow bɛ baara kɛ sɛnɛda la an b'a fɛ ka muso minnu bɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ n'u bɔr'u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababu la o mɔgɔ 800 ka dɛmɛ lase u fana ma pour que u fana ka se ka ɲɛta sabatili kɛ. Nafaba de bɛ atelier in na bawo Oxfam bɛna san 5 ɲɔgɔn baara bolo da min nafa bɛna se musow de ma surtout min bɛ taa an ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na u bɛ se ka sugu lasɔrɔ cogo min na ani mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ walasa musow ni min ka kan sɛnɛ hukumu kɔnɔna na u ka se k'olu sɔrɔ donc baara in bolo dalen b'o de kan. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na Ala ka nin hakilinaw sabati n'an bɔra ye hiji baaraw kɔni kɛra hiji tagalaw kɔni olu kɔni bɛ ka segin nin waati in na min bɛ tali kɛ masigikaw fɛ yen nɔ Yusufu Ayidara ale kun taara hiji la ale kɔni segila ka na karamɔgɔ Abulayi Kulubali taara a ɲininka ɲinɛ hiji a kɛra kɛcogo jumɛn na u ye dugawu kɛ kɛcogo jumɛnw na ka jɛnsi jamana ma jamana in bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogoya mun na Yusufu Ayidara ye kuma mun fɔ karamɔgɔ Abulayi Kulubali ye kuma bara la o filɛ. Ne tɔgɔ ye Yusufu Ayidara ka bɔ Masigi. Yusufu Ayidara aw kun taara Magan ɲinɛnta ni san dɔw ta a dafara kɛra mun ye. Abulayi n b'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri ni i ka wulikajɔ la yɛrɛ sɔrɔ hiji kɔnɔ nafolotigiya tɛ latigɛ dɔ don Ala bolo ka ɲɛsin jɔn ma jɔn jɔmɛ ni ye Nabila Ibrahima alayhi salatu wasalam ni y'a ka wele ka jaabi hiji sababu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka ɲɛsin ma Ala b'a la nati ni fɛnɛ ma kɛ wele ka nin jaabi la hali ni kɛra multimilliardaire ye Ala t'a latigɛ ye donc n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ i bɛ Ala fo alikaba yɛrɛ yeli ne ma dala ni fɛn damu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka bɔ san tɔw ta ni ye mɔgɔw bila ka taa mais nin kun ye n yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka taa vraiment ne bɛ Ala fo
an ka volley wulila juma donc an taara se jida 4h du matin wagati ka kare ta jida ka taa don Médine samedi sɔgɔma rendez-vous bɛ ta Rawda donni na sisan an ka ɲɛmɔgɔw y'an ka demande déposé o demande acceptera ka bɛn jumadonya fɛnɛ ma ala barika la an ye lazara seli Rawda kɔnɔ k'an ka hamiw yira ala la ka sɔrɔ ka don alakira sallallahu alaihi wasallam ka dayɔrɔ minnu bɛ yen an donna ye ani Seydina Abubakar radiyallahu anhu ani Umar radiyallahu anhu olu mɔgɔ fila dalen don alakira kɛrɛfɛ an y'o ziyara fɛnɛ kɛ o sɔrɔla ka bɛn jumadonya fɛnɛ ma donc an ye Madinɛ sigi tile 8 kɛ depuis an donna an ye farida bɛɛ sɔrɔ alimami fɛnɛ kɔfɛ ni o ye Masjid Nabawi Sharif an sera ka farida 5 bɛɛ dafalen sɔrɔ ala fɛnɛ ye an garisɛgɛ don o la an bɔra ye fɛnɛ k'an ka namu ta Zulhulaifa kana don Maka kana an ka imura fɛnɛ kɛ alhamdulillah fo ka taa se an ka Mina sigi ma donc an taara Mina sigi fɛnɛ kɛ an balima dɔ tun bɛ ale n'a muso kun taara hiji la an bɛ ala deli ala ka muso jigi Jannatul Firdausi kɔnɔ sini arafa ye ala ye ale muso ka kalifa minɛ a la sini na k'a sɔrɔ bana ma minɛ foyi ma minɛ wa muso denmisɛn fɛnɛ kun don mais cɛ kɔni kɛra limana jɔn ye a bɔra ka tɔnɔli ka caman fɔ muso in kan an bɛɛ ka nata ye bɛɛ lajɛlen ka taa nin taama sira kan donc an ye Mina sigi fɛnɛ kɛ arafa don min yɛrɛ jara n'a bɛɛ ye ala nana arafa fɛnɛ bɛn jumadonya ma parce que alakira sallallahu alaihi wasallam a ye hiji kelen mun kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o don ala ko a ma k'a fɔ al-yawma akmaltu lakum dinakum raditu lakum islama dina ala ye o aya jigin a ma don min o kɛra ka bɛn jumadonya fɛnɛ ma o y'a sɔrɔ a bɛ arafa kɛnɛ kan donc ala ko ale ye diinɛ dafa ye ka tila k'a ka nɛɛma dafa kan o juma fɛnɛ ala ye anw garisɛgɛ don la arafa bɛnna o ma an ye arafa tile kɛ arafa an kɛlen kɔfɛ ka an ka seliwaati 2 seli selifana ni lazara an agence damadɔw tun bɛ yen an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kuranna siɲɛ 1 dalali siɲɛ 1 ka o kɛ spécialement Mali kama gɛlɛya min bɛ Mali kan bi ala bɛ se ka bɔda di Mali ma wa anw dɔrɔn tɛ dɛ ne t'a dɔn k'a fɔ agence bɛ yen k'a fɔ k'o bɛ sɔrɔ arafa ye Malien agence la k'o ma fara ɲɔgɔn kan ka kuranna jigin Mali a ti bɛɛ lajɛlen ka hami ko kɛla Mali ko ye an y'an ka hamiw yira an balima minnu ye sarangana kɛ an y'u ka hamiw yira an ye Mali bɛɛ ka hami yira foyi tɛ bonya ala ma parce que welekan mana caya cogo cogo a tɛ tɛmɛ ala tulo kan ala barika la an y'o kɛ arafa tile binnen an nana Musdalifa ka sɔrɔ ka na fitiri ni safo seli dugu jɛlen ka segin ka na Mina ka sɔrɔ ka taa bɛlɛbon kɛ Mina sigi balen an segira ka na hiji farida tɔw ji ni o ye tawafu ani Safa Marwa bonni ala ye segili fɛnɛ nɔgɔya an ye araba ye ala ye anw fɛnɛ ɲumanseya ka bɛn ni 14h waati vraiment an bɛ ala fo an balimaw ye duwawu k'an ye an sigiɲɔgɔnw ye duwawu k'an ye ala ye duwawu ni minɛ an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye lahɔrɔma yɔrɔ ninnu ye an ye an ka hamiw yira an y'an balimaw ka hamiw yira ala k'an ka hamiw dilan baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni ala y'o kalifa an ye baarakɛyɔrɔ ninnu kalifa ala la ka taa an tagatɔ la an ye kalifa min di ala ma kalifa ninnu minɛra ala y'an ɲuman sigi ka na baarayɔrɔw sɔrɔ o cogo la an bɛ ala deli ala k'an filɛ n'a ka ala hinɛ ɲɛ ka baarayɔrɔ ninnu k'u bonya an bɛ duwawu laban an ka jamana la jamana in jamana barikama de don mɔgɔ barikamaw b'a kɔnɔ ɲɛnamaw bɛ dugumakolo kan mɔgɔ barikamaw b'a kɔnɔ minnu dalen don dugumakolo jukɔrɔ la mɔgɔ barikamaw yɛrɛ bɛ minnu bɛ ka duwawu kɛ jamana in ye hali bi jamana in bɛ bolo min kan ala k'a bila bolo ɲuman kan ala ye an ɲuman segi ka yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na an ɲuman sera Mali dugumakolo kan bi bi na an bɛ Bamakɔ mɛ ni ala sɔnna ni ala ye samedi yira an na inshallah an bɛna labɛn kɛ k'an kunda an faso kan n'o ye masigi an bɛ Banikɔ ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka Banikɔ sirako an bɛ kuma kuncɛ ni o ye an y'o yira ala la tɔɔrɔ minnu bɛ an kan n'o y'an ka Banikɔ sirako ye halisa ala ka sababu dayɛlɛ an ye ala ka ɲɛmɔgɔw ala k'an hinɛ don u la yarabi dossier min b'u bolo ala k'a kow teliya u ka se ka an magɛ walasa an bɛ se ka sira in sɔrɔ an ka lafiya an ka taa ni ka seginw la. Ni tun bɛ tali kɛ Yusufu Hayidara la a y'a fɔ cogo min na duwawu fɛn fɛn kɔni kɛra magan yarabi ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen kɔni sabati ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ an bɛ taa jamana kɔkan an bɛ taa États-Unis an b'a latɔnna k'a fɔ maa kɔfɔlɔ min n'ale tɔgɔ Rafael Caro Quintero k'ale kɔni tun ye maa ye k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininen kun don États-Unis ale lakanabaaw fɛ a yira k'a fɔ ko nin maa kɔfɔlɔ in k'a ka baara tɛ dɔrɔn dɛ min ye ɲɛnaminimafɛnw ye drogue a n'a ɲɔgɔnna caman ko ale ye o feereba ngana de ko États-Unis jamana yɛrɛ tun bɛ ka dollar wari miliyɔn 20 labila ni maa kun sera ka nin maa kɔfɔlɔ in sɔrɔ nka ko tɛgɛ kɔni dara ka dɔ furancɛ tɛmɛnen na min ye Mexique jamana kɔni kɔnɔna ye n'an bɔra yen an bɛ taa France kaw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ France ministre min n'ale tɔgɔ Sébastien Lecornu n'ale bɛ France kɛlɛkɛcɛw kunna fo ka taa se Catherine Colonna
n'ale ye France jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɛ wa o ministre ye ko olu kuma Niger kaw fe dɔ France tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ olu tɔɲɔgɔn kɛ Niger kaw fe ko olu ɲɔgɔn ye fo ka taa se Niger jamana kuntigi Mohamed Bazoum wa k'u ka olu ka kɔrɔfɔ caman ko a bolila min ye lakanabaliya n'a bɛ Sahel jamana kɔnɔna la k'u ka kɔrɔfɔ kɔni faama bolilo kan k'u bɛna wulikajɔ kɛ walasa dan bɛ se ka kari o lakanabaliya na cogo min na n'an bɔra halisa an bɛ to France kaw fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ min ye France jamana kuntigi Emmanuel Macron ko ale kɔni na taama tile fila taama kɔni kɛ farafinna kɔnɔna na juillet kalo tile 25 ka taa bila tile 28 natɔ in na a yirala k'a fɔ ko a bɛna taama in kɔni a bɛna daminɛ Cameroun kaw fɛ yen ka tila ka se Benin kaw fɛ yen ni ka kunda Guinée Bissau kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko nin taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye kɔngɔba min ni a bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati na ni o sababu ye Ukraine gɛlɛya ye ko ka se ka wulikajɔ kɛ joona joona fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na farafinna jamana kɔnɔna la n'an bɔra sa an bɛna Gabon fɛ an b'a dɔn k'a fɔ Gabon ale compagnie pétrolière o maɲɛma kɔrɔ n'an b'a fɔ ko ancien directeur ko ale kɔni nɔ minɛ ne kun don ka fara a danga kan ko a yirala k'a fɔ ko nin ma ko filɛ nin ye ko ye jamana nafolo mugu caman kɔni ko ka o ŋanamu ko wa ko nafolo mugu caman y'u bolo maaw tɛ min bɔ fan dɔ o tuma ko san 12 fo ka taa se san 10 kaso ma ko o sumana ka di ninnu kelen ma karamɔgɔ Sidiki an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana ko kan la kumaba dɔ tun ye nin ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko la